min ye secrétaire affaires africaines olu ka publier anw ye an ka sɔrɔ k'an ka communiqué kɛ fala Amérique politique kɛcogo maa min bɛ girinw nɔfɛ u b'i minɛ k'i kɛ u bolokɔnɔmaa de ye u b'i kɛcogo de dɔn k'i baara cogo dɔn ka sɔrɔ k'i minɛ cogo fɛɛrɛw labɛn donjanw kɔnɔna na wa ni maa min bɛ Américain ka politique fana dɔn fala ye n'u ko farafinna ko o tɛ anw ye o ye Nairobi ninnu de ye o ye Kenya ninnu de ye u ka farafinna fɔli kuma caman a bɛ tali kɛ o jamanaw de la kosɛbɛ i b'a ye Trump ka farafinna ko kuma fɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ wa nin cɛ filɛ nin ye min bɔra sa n'o ye Niki ye fala ye ale bɛ taa sɛbɛn min kɛ a bɛ f'o ma ko note verbal o note verbal o setɔ Marco Rubio ma n'o y'a ka patron ye sa in bɛ ban k'a sɔrɔ sɛbɛn in ma se u ka baarakɛcogo bɛ cogo min na kuma tɛ anw bilalen don hukumu mun kɔnɔna na u fɛ yen a ka gɛlɛ sɛbɛn in ka se Marco Rubio yɛrɛ ma n'o ye note verbal kuma tɛ ka taa Donald Trump yɛrɛ sɔrɔ donc anw kan ka hakili sigi an b'an ka nin kɛ i n'a fɔ ko n'a sɔrɔ fɛnba dɔ de don min i n'a fɔ a kɛlen don ka tiɲɛ dɔ bi fala ye fɛn fɛn mana kɛ a man dɔgɔ an fɛ yan nka fɛn dɔw bɛ yen an ni jamana minnu bɛ baara kɛ an k'u ka kow jateminɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ ka taa yɔrɔ minnu na fala ye taama minnu na u bɛ taa jɔnniw sɔrɔ yen u bɛ taa kɛnɛ jumɛnw kan kɛnɛw bɛ sigi cogo di mun ni mun bɛ yen an kan ka nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ sabula diɲɛ kɔnɔna na bi fala ye fɛn o fɛn ka jugu ni maa y'i dɔn k'i dɔnkala kari n'a y'i jateminɛ n'a y'i kɛcogo dɔn n'a y'i ka maanifinya cogo dɔn n'a y'i ka jamana minɛcogo n'i ka jamana kanu cogo dɔn o fɛɛrɛw n'o baaraw kɛcogo dɔn fala ye i minɛcogo t'a kamana kuwa wa an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o de la kosɛbɛ sisan dugutaa ti kojugu ye nka dugutaa mun don an bɛ taa mun na jɔn ni jɔn b'an ɲɛ ye jamana minnu welelen don u bɛna taa kɛ cogo di an k'o bɛɛ jateminɛ an k'an ta n'an bila dɔ kɛnɛw sigiliw la n'o tɛ nin min kɛlen filɛ nin ye an kun bɛ se k'an jɔ n'u tilara u t'a la tuma min an b'an ka communiqué kɛ o b'a yira u la k'a fɔ ko a ja ninnu b'u sɛbɛ la fala in b'a kun cɛ ni min ye AES jamanaw u bɛ sira min kan u k'u sinsin o kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u n'u ka jamanadenw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ wo ni nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya Américains bɛ baara min kɛ cogo min na fala ye an tɛ bɛrɛ dɔn a la dɛ nka an ye baara waati min k'u fɛ yen baara la an ye min jateminɛ u ka kow kɛcogo la ani an ye min kalan u ka sɛbɛnw na an bɛ k'o de fɔ an ka ɲɛmaaw ye anw t'a dɔn dɛ maa u bɛ ministère des affaires étrangères la minnu fana ka baara ye nin ye ka tɛmɛ anw kan mɛ an ka fitininin o y'an ka bilasiralikan ye k'a di job ninnu ma u ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw la yaasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw an ka se ka o kunbɛn k'a labɛn k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa Siri Tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kununko min ye armée ale ka munumunu salo kɔnɔna na n'a ka wulikajɔ o taara kɛ min ye Mali ale ni Moritani dancɛ la ni drone ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'o tɔgɔ ye ko Foyitakaw fɛ yen min ye baro kɛlɛtigi ka laseli la fala ye a ko sa ko pankuru kɔni ye gosili kɛ Bamanjɔlen Dugawalekɛba k'a caman bɔrɔntɔ ka taa bɛɛ lajɛlen bin k'olu bɔ baara la pewu min ye a ka bataki kɔnɔna na fana a ko armée ye wulikajɔ kɛ ka sikanama dɔw fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili pick-up belebeleba 3 tun b'u bolo o kun falen don minɛnw na tewu min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲɛɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka taa i bolo da ko kan Bamanjɔlen Dugawalekɛba minnu kun b'o yɔrɔ la sa u y'olu bɛɛ lajɛlen fana gosi ni pankuru ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaaw y'a yira sa ko min ye ɲinini wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka Bamanjɔlen Dugawalekɛbaw kɔni k'u bɔ baara la pewu o bi senna jamana fan 14 wulikajɔ ale ni baaraw yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kelen kɔnɔna na sa halisa Kayi mara kɔnɔna na min ye dugumisɛn caman u ye bataki ci an ma k'a yira k'a fɔ min ye Bamanjɔlen Dugawalekɛbaw ye kununko o tun b'a dugu dɔw kɔnɔ u taara jaga minɛ yen u bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn yen kosɛbɛ siraw bɛ sira la bi olu nali ka gɛlɛ min ye Kayi dugumisɛnw ye u kɔni bɛ bɔ de ka u ka dugu la munumunu k'a la munumunu yaasa cogo min u bɛ se ka kisi Bamanjɔlen Dugawalekɛbaw ma minnu ye batakiw caman an y'aw ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka baara n'a kɛcogo kama dugu ninnu tɔgɔ an bɛ olu to yen sabula o fana bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ka se aw ka duguw ma aw bɛɛ lajɛlen ka o faamuya n'o tɛ an y'aw ka sɛbɛnw bɛɛ sɔrɔ an y'aw ka kibaruyaw sɔrɔ n'Ala sɔnna ma an fana b'a dɔn k'a fɔ min y'an ka Wolomasiri Tabaw ye u sigilen tɛ baaraw bɛ sen na Ala n'a kira sɔnna ma don nataw la
ona ye kɛnɛ kan fala ye min ye ministre Asaba Jalo ye ka taa fara ministre min bɛ n'o bɛ kunnafoni di ko kunna an ka jamana kɔnɔ olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ kununko dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamanakuntigi ni ale ye a fɔ ko ka o baaraw bɛɛ lajɛlen lateliya u taara u ɲɛda o kɛnɛ kan kununko min ye ministre 2 in ye u ka taa yɔrɔ fɔlɔ o kɛra sigira 4 na o CSRF ye yan'u ka taa se sigira 5nan kan taama in senfɛ sa baara tacogo u y'a yira k'a bɛ ka kɛ nimisiwasa kɔnɔna na min ye entreprise ye k'a bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲinina o bɛ n'a ta fana fala ye dugudenw olu ka baaraw fana bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna ye chantier bɛ sen na furakɛliw fana bɛ sen na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa y'a laɲini u fɛ cogo min na u kɛlen sa ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan cogo min na maaw fana bɛ se ka furakɛ ka baara fana to sen na minisiri ko sa ko nin ko min filɛ nin ye min ye entreprise ye ale kɔni nana ka na lajɛ a ko bɛ cogo min entreprise yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan yaasa baara waati min fɔra a ka se ka ban ka bɛn o ma u ka sufɛmaw bɛ baara kɛ cogo min tilefɛmaw fana bɛ baara kɛ ten su ani tile baara a tɛ jɔ fiyewu ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Adama Kulubali ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛna kɛ nisɔndiyaba ye n'ale yɛrɛ ɲɛ b'a kɛcogo la cogo min na n'o ye baara kɛcogo ye k'a taacogo kɔni bɛ ka kɛ ale yɛrɛ ka nimisiwasa kɔnɔna na ko furancɛla fanga ɲɛmaaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka ɲɛsin malidenw olu fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na n'o ye kɛnɛyako ye o ka seba sabati ministre Alhamdu Agi Iliya n'ale ye kunnafonidilaw ka ministre fala ye a ko nin baaraba min sigira sen kan dɔgɔtɔrɔsoko hukumu kɔnɔna na n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jara kun kabini Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya waati fo ka na ni ne kun ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye an ka se ka se an yɛrɛ kɔrɔ k'an yɛrɛ ta k'an ka baaraw kɛ a ko san 2 kɔnɔna na min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaw ye minnu bɛna se ka nafa se jamanadenw yɛrɛ ma ka se ka furako nɔgɔya furakɛliko nɔgɔya Mali kɔnɔna na Alhamdu Agi Iliya ko k'o sira de talen nin ye ko wa k'a b'a dɔn fana nin ye kun fɔlɔw ye don nataw la dɔwɛrɛw fana baaraw bɛna daminɛ tuguni a ko Mali kɔni wulilen don k'i jɔ cɛsiri ni timinandiya sira kan yaasa a ka dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka kɛ sanayɛlɛ ye cogo min Asaba Jalo n'o ye colonel major ye ministre de la santé kɛnɛya ministre fala ye a ko danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali dɛ ko n'i dara maa la cogo o cogo k'i ka to ka na ko la ale kɔni kuma bɛɛ ale bɛ yan a bɛ yan su a bɛ yan tile a kelen o ani maa o ale kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso ni ɲɔgɔn cɛ ka taa baaraw kɛcogo lajɛ a ko kibaruya minnu sɔrɔlen filɛ nin ye bi o bɛ ale nimisi wasa kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ye laɲini min kɛ n'o ye maaw ka furakɛli ka to sen na baara fana ka se ka taa sen na ale ni baarakɛlaw yɛrɛ fana bɛ ka u ka baara kɛ cogo min u ni dugudenw bɛnnen don a la ko o diyara ale ye ko yaasa sa ka se ka dugudenw fana ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ɲɛ kosɛbɛ min ye nin ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye fala ye k'u bɛna jɛmukan sigi a kan han ka se ka maaw ladɔnniya dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na sabula bi yɔrɔ dɔw la dɔgɔtɔrɔsow daw yɛlɛmalen don a bɛ ka degun se siraba ni fɛn minnu kan o bɛna kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye pankuru ale ni maramafɛnw kiiri min bɛ senna fala ye sonaldonba maa 19 min ye maa nɔminɛlen 13 olu ka kiiriko hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko chambre criminelle n'o ye police cyber criminel pour économique et financier ye ale de ye nin kiiri baara bɛɛ lajɛlen labɛn k'a sigi sen kan fala ye sonaldonba 19 min ye procureur ye ale ka kuma kɔfɛ olu ye kuma ta koyi 19 la fala ye 18 a bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen k'i ta dantigɛ min ye maître Maliki Kulubali ye ni ale ye apprenti juriste ye a yɛrɛ ministre kɔrɔ fana don fala ye ale ye cɛman Ibɛri Kulubali Cɛnan Kulubali min ye Wolomasiri tɔgɔ ka ministeriya kɛ ale ye o de ka sonaldonbaga ye a y'a yira sa k'a fɔ sa ko ale kɔni ye min faamu nin ko in na fala ye ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka labila koyi min ye maa min ka sonaldonni yɛrɛ kɔni ni maaw taara n'o kuma ye kosɛbɛ o ye maître Mamadu Bobo Jalo ye maître Mamadu Bobo Jalo ale ka sonaldonni bɛ ta ka ɲɛsin maa min ma sa o ye Musafa Darabo ye ale fana ko k'u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ ninnu ma fala ye k'a si ni sababa tɛ bɛn ko sabula ko min ye daluya jɔnjɔnw ma se ka sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa ninnu ye ŋanamu kɛ u ye wari dun kɛ u ye jamana ta wa min ye maaw ka sɛbɛnw y'olu ladege nin ko in kɔnɔna na min ye maître Jalo ye a ko fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye k'u ye fɛn o fɛn kɛ k'a si tɛ sababa kan
ale ka client n'o ye Musafa Darabo ye maa jɛlen don maa ladiri don wa a ye baara kɛ tilennenya ni ladiriya kɔnɔna wolomasiri tabaw ka gun kan fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin Fala ye ko daluya jɛlen k'u kana n'a ye k'o tɛ se ka sɔrɔ u bolo sabula olu b'a dɔn k'a fɔ baara min n'a kɛra a ko a ɲɛnɛbɔli kɔni a man di maa dɔw kɔ fiyewu Maître Jalo a y'a ɲini sa ministère public fɛ ni o tun ye jalakili ta ka ɲɛsin ale ka maaw ma k'u k'a bɔ a ma Mamadou Bobo Jalo a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ ko nin ko ninnu sigira sen kan k'olu ka maaw lanɔgɔ dɔrɔn de ko nɔn tɛ ko maa min ko nɔminɛli hukumu kɔnɔna na ko sefa wari miliyari 8 de tununa ka tila k'o yɛlɛma tuguni ko min kelen ko o sen ko ka tila k'i dafalen o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na tuguni Fala ye ko ka miliyari 11 sara a ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko kɔni sigilen tɛ sen kelen kan min ye olu ka laɲini tun ye min ye maa wɛrɛw tun ka se ka na u ka kuma ɲɛŋɛ ko min ye jamana ka hakɛ ɲinibaaw ye k'u filila jate la Maître Jalo sa a kɛlen k'i ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔ ma Fala ye ko ni maa 13 ko k'u bila ka taa so ko nɔminɛli kɔni ko o sira ta ale la nin ko in na fiyewu yaasa ka avocat ka kuma kun cɛ sa min ye Budagaliba ale ye min ye Musa Mayiga ale y'o ka sulandoba ye ale fana ye kuma ta Fala ye a ka laɲini a ko k'ale ka client wa k'o sen bɛ se ka kɛ nin na cogo di maa min ye baara jɛlen kɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen da k'u dafalen da kɛnɛ ka pewu wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a ye ko mun kɛ ka tila tuguni ani maaw ka jɛ ka fɛn kɛ k'o tɛ se ka kɛ nin ye a ko a b'a ɲini kiiri tigilamaaw fɛ u ka ninnu bila ka t'u ka so koyi ko sabula ko maa o maa tɔgɔ bɛ nin ko in na Fala ye k'olu yɛrɛ tun ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ sisan ka se ka maa bɛɛ lajɛlen na k'o ma se ka kɛ min ye Saka Bala Tarawele ye ale fana kumana nin ko in hukumu kɔnɔna na ka taa se suradonbaga ninnu bɛɛ lajɛlen ma o kɔni ka laɲiniba ye min ye Fala ye maa ninnu ka bila nka sisan an bɛ maaw hakili la jigin dɔrɔn k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 26 procureur min bɛ pôle financier kunna pôle économique kunna ale yɛrɛ tun ye san 10 kaso maa 13 min bɛ kɛnɛ ka Fala ye k'olu ka san 10 kaso kɛ maa 5 tɔ minnu bɛ yen si kaso ko ka olu bila o la ko sabula k'u ma ye kiiri kɛnɛ kan jaabi an sigilen don k'o kɔnɔ nka min ye jamana ka hakɛ ɲiniba ye n'o ye comptable de l'État ye ale ko ka sefa wari miliyari 18 sara jamana ye nin ko in ale kunkɔrɔ kan douanelakaw k'u ka wulikajɔ barika bonyanen no Fala ye détonateur électrique n'o o ye nɛgɛjuru ye o 1000 k'u y'o minɛ min ye furakisɛ tramadol a 24 ni 800 u y'u bolo dɔw kan hydrocofide n'o fana ye furakisɛ dɔrɔgu dɔ fana ye Fala ye o 225 janvier kalo tile 31 u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ min ye mobili dɔ kɔnɔ Banangabugu ale masuruna na brigade fluviale min bɛ yen n'o bɛ danganda la sa douanelakaw tɔgɔla Fala ye nin janvier kalo salen tile 26 Samayakaw fɛ yen ale fana ye mobili dɔ minɛ sa n'o ye sɛta mobili ye sɛ carton 500 Fala ye o de tun b'o kɔnɔna na sa n'o tun bɛ ka bɔ Berezilikaw fɛ yen min ye douane ɲɛmaa ye a ko a ye min fɔ a ka cɛdenw ye a bɛ ka lawaleya su ni tile maaw n'u bolominɛw lakanali min ye kurutukurutumaw ni bingalikɛlaw ye u kana se ka sirasi sɔrɔ ka don ni fɛn kiribikiribifɛnw n'o drogue n'a ɲɔgɔnnaw ye ani balo min bɛ yen n'o bɛ se ka degun lase an ka jamana ma k'olu ka wulikajɔ n'u ka baara min ye inspecteur général de douane Sɛki Amala Jalo k'a ye nin ɲini douane cɛdenw fɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa olu bɛ ka musaka min ɲini n'o ye miliyari 900 a bɛ se ka sɔrɔ cogo min Fala ye ka don Wagane kɔnɔ walasa salon min ye laban min kɛra salon o ye miliyari 915 ye olu ko k'u bɛna ta kɛ miliyari 976 ye ayiwa so ye kɛnɛ ye décembre kalo nata o y'o dɔgɔ duman ye Fala ye laadala a ka ca san 30 ye Maître Muntaka Tall a bɛ taa kunnafonidilaw ka so kɔnɔ ka taa saamɛ foli kɛ min ye Segukaw ka baba ye ɲinan da in k'a y'a kɛ bɔlɔlɔ fɛ a ye a yira sa k'a fɔ kun min na a y'a kɛ bɔlɔlɔ fɛ sabula ko maison la presse ɲɛmaaw ko min ye maison la presse ye Fala ye ko a tɛ se ka di Maître Muntaka Tall ma wa man dalilu min ye Banjugu Dante n'ale maison la presse président ye a ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka sɛbɛn ye u y'a yira u la k'a fɔ ko min ye lajɛw ye politique maaw tɔgɔla min ye lajɛ ye jɛkulu tɔgɔla jɛkulu min b'a fɔ k'u bɛ fanga sɔngɔrɔma don Fala ye minnu ko k'u tɛ fanga fɛ k'olu y'u yɛrɛ minɛ a bɛɛ la o kama Maître Muntaka Tall jɔyɔrɔ a n'a bɛ baara min na Fala ye
a kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don Banjugu Dante ko u ma Maître Muntaka Tall cɛ u ni bonya bɛ u ni Maître Muntaka Tall cɛ ale yɛrɛ Maître Muntaka Tall ka saamɛ caman baaraw kɛ k'a to kunnafonidi baara la k'a daminɛ san 2021 na ka na se bi ma Maître Muntaka Tall mana maison la presse la fiyewu ni ale yɛrɛ ma kɛ a n'a ka maaw u b'u sigi a kɛrɛfɛ u bɛ saamɛ kɛ fala ye i n'a fɔ a kɛra laada ye cogo min ko nka ko ɲinan ta in k'o kɛra waati min na o y'a sɔrɔ olu ye nin sɛbɛn in bɔ n'o tɛ ko bi a bɛ ka degun se maison la presse yɛrɛ ma o n'i ye fanga sinamatɔnw fanga senkɔrɔba donnubaw maa minnu bɛ ko transition ye olu taala ye minnu ko k'u tɛ fɛ ka y'u ɲɛna i y'olu bɛɛ lajɛlen ko i k'u si tɛ don i ka yɔrɔ la fala ye ko yɔrɔ kɔni i ka salle kɔni a lankolon na to yen sabula olu de jama ka ca ko wa ko mun tɛ k'a faamu k'a fɔ ko ban tɛ ko nka ko baara n'a kɛcogo don tiɲɛ na ko Maître ye fɛn caman fɔ bonya ni karama kama ale tɛna n'a jaabi o la Banjugu Dante a y'o sɛbɛn fa seri ka di kalanso min bɛ Masinakaw fɛ yen fala ye caman datugulen don a sababu kɛ min ye e b'o dɔn ne b'o dɔn Kolongo kɔnɔna na bi basigi tɛ yen marabolo in kɔnɔna na bin taara kɛ maaw ka janvier kalo 31 min ye ekɔliso kɔni datugura sa février kalo tile 2 sabula min ye denmisɛnw ye olu yɛrɛ n'u somaw bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw kɔni ka ca u ka yɔrɔ la wa u bɛ na fana k'a yira jagoya ni ko f'u ka denmisɛnninw cɛ ka taa n'u ye n'i den tor'i fɛ yen a tɛna cɛ ka taa kɛlɛdaga la u ka fɛɛrɛ ye o ye yanni basigi ni lafiya ka na Kolongo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Bugunikaw fɛ yen wolomasiri taba minnu tun bɛ lakana ye u ka kan kɔnɔna na BAN ni BAD fala olu fana bɔra min ye maa kofɔlen ninnu sa muso 11 o bɛ a la u bɛɛ lajɛlen u ka baaraw kan ka bɛn min ma sa o ɲɛfɔra u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye 82e régiment blindé min sigilen don Buguni n'o ye Buguni kankura ye o ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan i n'a fɔ colonel Basiru Jara olu bɛɛ lajɛlen ani wolomasiri taba ni Buguni ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka denmisɛnnin ninnu kɔni ka minɛnw olu d'u ma an'u ka lakodɔnni sɛbɛnw yaasa cogoya min na baaraw u bɛ se ka olu daminɛ cogo min na APDP ale ka kɛnɛ sigiliw hukumu kɔnɔna fala ye a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ u ka maa min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna Dr Mamadu Ali Aidara ale ye barosigi kɛ ni kunnafonidila min ye sɔrɔdasiw ye ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna sa maanifin tɔgɔla sɛbɛn o la kɔlɔsili a b'a fɔ masa ko cybersécurité bɔlɔlɔ sanfɛla i bɛ se k'i yɛrɛ tanga cogo min sariyakisɛ minnu sigilen don k'an ka jamana kɔnɔ sa k'olu ɲɛfɔ u ye baara in a y'a to sa ka se ka lafɔliyali kɛ maa minnu bɛ bin ni olu ye sɔrɔdasiw ye u ka se ka faamuyali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ka baara minnu kɛ maanifin tɔgɔla sɛbɛn ye mun ye mun ni mun b'a la k'a daminɛ a ka telefɔni nimero la fala ye a ja a ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen olu tɔbɔtɔli sariyakisɛ min ye APDP yɛrɛ sigi code pénal ale ni code de procédure pénale nɔminɛli ni nɔminɛli sɛbɛn fala ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye Ali Badara y'o kɛ min ye cybercriminalité fana ye o cɛ min bɛ danfara min bɛ o ni APDP ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se APDP yɛrɛ baara cogo ma a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ u ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔ ye. fala ye ko sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ aw ka dugu la han kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna na Usubijanya cercle kɔnɔ Mayinakaw fɛ yen u y'a yira sa ko tulubudɔn kɔni taalen no yɔrɔ sɔrɔ 3,000 ani 300 la yɔrɔ dɔ la 3,000 ani 500 dɔw yɛrɛ bɛ k'a feere 3,000 ani 600 min ye Usubijanya yɛrɛ kɔnɔna na sa malo ale bɔra 3,000 ani 400 na ka na yɛrɛ sɔrɔ 3,000 ani 500 la fala ye min ye fɛn tɔgɔ di kaba an ko maa ɲɔ o bɔrɔ 100 fala ye bi ko taalen no yɛrɛ sɔrɔ 4,000 na k'a sɔrɔ don tɛmɛn'o la a tun bɛ 7,000 ani 200 la dɔw y'a yira fana k'a fɔ sa ko tiga fana sɔngɔ yɛlɛla la 11,000 ni 200 o taalen no yɛrɛ sɔrɔ o la bi o kɛlen no gɛlɛyaba ye jura minnu bɛ yen ni marabolo ninnu kɔnɔna na u ko sa ko min ye minɛnw nali ye basigibaliya min bɛ siraw kan bi o de y'a to olu kɛlen no ka nin kɛ Mali Senegali ani Senegali ni Moritani k'o de kɛlen no k'u bila nin na Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'olu ye CGA maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o ye Imgadu n'u nɔfɛmaw ye fala ye olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Gawo mara la Agatec Agnoa u ye ale de sugandi k'ale kɛ Gawo o bolofara Imgadu n'a jɛkulu faralen n'a senkɔrɔma donnubaw faralen ɲɔgɔn kan
o baara kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ɲɛma fɛn fɛn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen nana ani Mali fan caman baaraw kuncɛli la sa min ye Agatec Agnoa ye u y'ale sugandi Gawo kɔni bolo fara ale ka kɛ o ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni de bɛ a bolo bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ka kabilaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan imgadu n'u nɔfɛmaw k'u bɛɛ lajɛlen ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Bangasikaw fɛ yen Fala ye a kɛra baara ye ko juru tɛ ka san tuguni jurudilanaw ko k'olu kɔni mago sara dɛ ko kabi olu ye sato jɔtɔ ye sato jo ni fontaine Fala ye k'olu bɛ juru dilan k'a da cogo min k'u bɛna sɔrɔ o cogoya kelen ko fo zo bɛ ka wuli juru la kɔlɔn tɛ yen tuguni bɛɛ bɛ taa fontaine na pɔnpe kɔlɔn bɛɛ bɛ taa o de la juru filɛnti don o kɔnɔ wa k'o de filɛ nin ye bi dɛ fɔlɔ n'olu tun ye juru dilan juru 100 yɛrɛ tun tɛ labɔli kɛ tile kɔnɔ nka bi min ye pɔnpe solaire tigiw ye ale ni bisi kɔlɔntigiw k'olu nana ka na olu ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa juru dilan ni juru filen dilan ko baara tɛ tuguni olu fɛ yen k'olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛna min kɛ Bangas n'a lamini bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na segukaw fɛ yen maa minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'o ye citoyen modèle ye Fala ye duguden minnu bɛ yen n'olu taara k'a jira k'a fɔ k'u ka baara kɛcogo k'o ka ɲi kosɛbɛ o su sigiko filanan kɛra Segu sifinnakaw olu fɛ ani farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye dugudenw caman yera ko in kɛnɛ kan baara taara sira min fɛ sa donbolo 4 o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakodɔn sɛbɛnw ye maa minnu sera k'u yɛrɛ sera ka baara kɛ ka bɔ tɔw cɛla u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka donbolo d'u ma Segu ale ni Bila o komini kɔnɔna maaw don sisan Seko ni dɔnko kɛnɛ kan minisiri Mamu Dafe ka munumunu sa alo senfɛ palais de la culture kɔnɔna na sa kɛnɛ min bɛ yen n'o ye Seko ni dɔnko kɛnɛ n'u b'a wele ko Zemɛnba a taara ka taa yen fana lajɛ Fala ye denmisɛnninw ka tulonkɛminɛnw de bɛ yen kɛnɛ min don a sigilen don fana maakɔrɔ fana bɛ se ka ci ni la hinɛ ye danganda olu la u y'a yira sa k'a fɔ sa ko dɔnsen fɔlɔ maaw olu de kɛlen don ka nin ko in sigi danganda la yen don o don su ni tile denmisɛnw kɔni bɛ t'u yaari so yangadi so u t'o kɛ Zemɛnba ale yɛrɛ sigikun ye min ye danganda la yaasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ ko tile kɔnɔna Fala ye don min na ni kalantigɛ maa 300 ɲɔgɔnna bɛ se ka na bato min fana b'u bolo n'o bato bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛw ye conférence de presse kɛyɔrɔ ni fɛnw ye Fala ye o bɛ yɛlɛ ji kan ni denmisɛnw ye ka taa munumunu n'u ye min ye wolomasiri tabaw ka hukumu kɔnɔna na baara in a kɛkun ye ka Seko ni dɔnko ale fana ɲɛfɔ u ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn taama in senfɛ k'a yir'u la k'u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa minisiri Dafe ale ka wulikajɔ cɛsiri yɔrɔw lajɛli hukumu kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ min bɛ yen bi n'o sigilen don Sinimanbɔ kama an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko CNSM a taara ka t'o lajɛ o directeur sa o ye Siri Lamini Bagayogo ye a n'a ka maaw ye Dafe kunbɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ sa k'u ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen wo misɛn ni wo kumaw bɛɛ lajɛlen yira a la n'o y'a sɔrɔ Seko ni dɔnko bolofara 7nan o ye Jabɔ ye Fala ye Mali kɔni Jabɔ la maa tɛ fɛn fɔ Mali ka Jabɔ ko la sabula an ye o jɔnjɔn caman ta nka siniɲɛsigi o jɔrɔ b'an na ani an ka jaw maraliko minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ CNSM na olu yɛrɛ fana ka baara kɛcogo n'u ka hakɛw dafaliko k'o kɔni o kumaw fara minisiri ye Mali wudu ni Mali jaw olu sigili sen kan o fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ fana o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra minisiri ye taama in ale senfɛ n'an bɔr'o la ko tajiko gɛlɛya bɛ ka yɛlɛma ka kɛ tajiko nɔgɔya ye Fala ye ko dɔɔni jamana yɔrɔ dɔw la hali n'a ma kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye fɔlɔ Bamako tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye dugumisɛn dɔw ye olu fana bɛ k'a sɔrɔ dɔɔni Fala ye min ye DNCM directeur ye DNCC directeur ye n'o ye Zidɔn ye a ko min ye bi na alhamdulilayi citerne 2000 k'o kɔni bɛ jamana dugukolo ko kan Fala ye su ni tile fana dɔ bɛna ta ka fara o kan k'a daminɛ janvier la ko kana se février kalo tile 2 ma k'a bɛ se ka fɔ sa min ye litiri miliyɔn 100 ye ko o b'an bolo yan nka Fala Ala kana a kɛ dɛ tile 2 bɛ nin n'a fɔra k'a dɛsɛra sa n'anw fana bɛ wuli o y'anw ka sugu wulilen de ye a bɛ ka don cogo min a baara ka kɛ ka ɲɛ ten o de da ka da an bɛɛ lajɛlen na maa si kana dɔ san ka taa i fɛ yen an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don kɔkan kibaruyaw la Fala ye an ka kɔkan kibaru bɛ daminɛ ni Libikaw fɛ yen Kadafi denkɛ ni ko tun b'u tɔgɔ la min kun kan ka k'a ka wolokasigi ye Fala ye ale de fatura maa kofɔlen ko jɛkulu marafatigiw de ye a bɔnɛ a nin na Libi yɛrɛ kunnafonidi gafew min ye Libi télévision so ye ale ni Libi yɛrɛ gafe sɛbɛnnaw Fala ye u bɛɛ lajɛlen ye saya in kɔni dankɛnɛmaya kununko
a yirala sa k'a fɔ min ye a yɛrɛ nɔfɛmaw ye n'o ye Abdallah Otman ye ni o ye a masurunamaba ye n'u ka denbaya maa y'o ye o fana ye saya in danganiya bɛɛ lajɛlen ye min ye a fatucogo kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko bi bi in na maa tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ nka marifakisɛ kɔni o kɔni kɛra sata ye min ye kɛlɛ in ye sa k'a kɛra Zimdan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi yɛrɛ dugu kɔnɔna na o y'a sɔrɔ sa ko kɔni bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kelen kan ka se ka kunnafonidilaw ka se ka ɲɛbɛrɛ sɔrɔ a la sabula waleya in kɛlen maa ninnu nana u ma ɲɛsin maa fila ma u ɲɛsira ale de ma k'ale kɔni bɔnna a ni na ka duuru don fiɲɛ na birigadi min bɛ yen sa n'o bɛ fɔ ko kɛmɛ naani ni bi naani naani olu y'a yira sa k'a fɔ ko k'olu sen t'a la bi olu sen t'a la sini olu tɛ foyi kalama Saifullah al-Islam ale ka fatuli la zintakaw olu fɛ yen fala ye min ye Saif al-Islam ye ale kɔni dazira sa k'a kɛ i n'a fɔ a kun kan ka k'a fa ka golokansigi ye sabula kabi fa fatura a ka kiirikow n'a ka ko bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ ale yɛrɛ tun bɛ dogodogonin dugu la su ni tile min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ zintakaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko kabini a labilara san 2017 fa ka fatuli kɔfɛ ale yɛrɛ kun yɛrɛ kɛ maa ye sa a t'i yɛrɛ bila kɛnɛbɛlaw kan nka nin waati laban ninnu na sa sɔmi nana k'a ma k'a dajɔ k'a dɔn min ye ŋaniyaw tun bɛ a la sabula a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata o bɛ ka masurunya ale yɛrɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ko a na kɛ cɛbɔ ye fala ye cɛbɔ in e ko o de mana na ni nin ko in bɛɛ lajɛlen sa wa ko sigana yera a la a nɔfɛmaw bɛ bali ka tunu a yɛrɛ bɛ bali ka tunu waati dɔ la i b'a fɔ k'a bɛ du in kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tɛ yen maaw bɛ na ka na fɔ a kɔ k'a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kununko min ye karafi denkɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya kɔkan kibaruyaw la sa ganakaw fɛ yen k'a daminɛ janvier 29 ka taa se a tile 30 ma min ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu belebelebaw sigira sen kan farafinna fanfɛ bolo fɛ lakana ko bɛ se ka kɛ cogo min na min ye farafinna fanfɛ bolo fɛ kɛnɛ in ka sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamanjɔlen ni wale kɛlɛli u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin o ma yaasa dɔ bɛ bɔ bingaliw la cogo min na jamana ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka sɔn k'i bolo di ɲɔgɔn ma sabula nin waati laban in na ko maa fata a bɛ ka caya kosɛbɛ welewelemada kɔni kɛra sa farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ye nka min ye AES maaw ye fala ye k'olu ma y'a kɛnɛ kan han ko AES mɔgɔw tun t'a kɛnɛ kan Burkina Faso kaw ka tribunal min bɛ yen n'o ye tribunal criminel grande instance ye Dedugukaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen ale ye VDP maa dɔ fala ye ko a y'o bila kaso sida nɔmali kaso la han maa kofɔlen n'o OL ye ko ale kɔni yera waleya la waleya ma bɛn fiyewu sabula k'a ye commerçant dɔ bɔnɛ a nin na waleya senfɛ waleya min fana n'o kɛra suyɛni ni bingali ye o de y'a to sa k'u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen ko ale kɔni si kaso ka a na o kɛ a kɔni a gɛlɛyara dɛ parce que ale tun bɛ VDP ya la VDP ne taara ye nin na a ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ wala ye Senegalikaw fɛ yen min ye u ka jamanakuntigi ye ale bɛ taama la République démocratique du Congo kɔnɔna na kabini février kalo tile 2 Denis Sassou Nguesso o de y'a bisimila o ye Congo Brazza ye sa dɛ a taara fila bɛɛ de la koyi a taara Congo Brazza ale ni Congo Kinshasa a taara fila bɛɛ lajɛlen la maa minnu sa ko a bɛ fɛ u n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛnɛko ta nasira fɛ min ye kuranko ye ani kalanko yaasa ka se k'i bolo ɲɛnama kosɛbɛ farafinna camancɛ bolo fana fɛ an'olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na wa fana min ye Sudan kɛlɛko in ye k'a y'o fana fɔ Union africaine tɔgɔ la Tinisikaw fɛ yen Tinisikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ u ka jamanakuntigi sa kɛ Kais Saied ale weleli kɛ ntɛnɛn don Kartajikaw fɛ yen k'a yira sa ko yɛlɛmaba min kan ka kɛ politiki ko ta nasira fɛ ko ka jateminɛli kɛ min ye gɛlɛya minnu bɛ yen bi degun minnu bɛ jamana kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ degunba minnu sɔrɔ k'a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na wa a y'a yira fana k'a fɔ ko bi ko min ye jamana yɛrɛ kɔni ye a ka baaraw tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ wa a y'a yira k'a fɔ fana ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa maaw ka sɔrɔw bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marɔkaw fɛ maa ba 50 olu kɔni juma tɛmɛnen olu kɔni bɔra Marɔku ale kɔrɔnfɛn fan fɛ sabula sanji ale ye tiɲɛni kɛ Marɔku o bolofara ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ maa degunnenw don sa olu kɔni nana sa yaasa u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o limanaw n'u teriw fɛ yen sabula u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka sow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Egypte y'a yira sa ko min ye maa 50 ɲɔgɔnna joginnen Palɛstinikaw ale olu bisimila ka bɔ Gazakaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka furakɛ cogo min bɛn ni kelenya min sigira sen kan Kɛrkaw fɛ yen k'a bɛ tali kɛ o la min ye maa kofɔlen ye ko n'u kɔni furakɛra ka ban pewu
u na segin ka taa u ka jamanaw kɔnɔna na République démocratique du Congo kɔni bɛ ka weleli kɛ sa ko min ye drone ye n'o ye Kisangani gosi ko bɛ se ka ban cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko kɔni a waleya cɛjuguyara kosɛbɛ Éthiopie ni Érythrée bɛn tile tɛ bi fala ye a yira sa k'a fɔ ko min ye gosili minnu kɛra Tigrekaw fɛ yen san 2020 ani san 2022 k'olu ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kumasulukow ye min ye laselilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu Érythrée ni Éthiopie ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko sera ban ye ten Faransikaw fɛ yen san 5 min ye kaso o bilara sen kan ale ni Sigana fana n'o ye Sirisi ye o fana sigira sen kan ka taa se bracelet doni ma sa min ye u ka maaw ye sa ko laɲinina ka taa min ye Marine Le Pen ale yɛrɛ juguya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min yɛrɛ Europe député ye Faransikaw olu fɛ yen fala ye Donald Trump ale ye laselikɛ kunun ko k'a yira sa k'a fɔ ko $1 wari $1 ko o bɛna o de ɲini Université Harvard fɛ sabula ko o kɔni kun ye ale kama sɔsɔ ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛn min n'o o kɔni kun bɔra New York Times ale kɔnɔna na Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bilama in musaka in ko tɛ koyi waleya cɛjuguya kojugu o de kɔni kɛlen don ka kɛ ale ma kojugu ye n'an bɔr'o la an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye Kayikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale min bɛ kɛ sa baɲumankɛtɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra janvier kalo ale tile 31 min ye Kayi Ndolanci terrain fitinin dɔ kan ye yaasa sa ka se ka min ye baɲumankɛtɔnw ye n'o ye humanitaires ye minnu b'u mago don maaw la minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa ka se ka olu yɛrɛ bila ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ in kɔni ko seba ma sɔrɔ han o commissariat de réfugiés ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don faso kɔnɔ n'o bɛ ɲɛsin tunkarankew ma olu de kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ in kɛ farafinna ŋanaw ka kɛnɛ ka sa fala ye ko joliba kɔni tiɲɛna bɔko 3 dasiko 3 tile 4 kɔfɛ min ye ndulata minnu kɛra sa farafinna ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan Ligue des champions ni coupe CAF ko joliba groupe D kɔnɔna na ale Sarmalen groupe D kɔnɔna na ale kɔni ye ɲɛmaa ye hali bi kuru 8 b'a bolo Esperance de Tunisie o dalen don a ka kuru 6 b'o bolo Atletico o ye sabanan ye kuru 5 b'o bolo Simba ale ye laban ye kuru 1 de bɛ a fana bolo Tunisie sa min ye match filani bin Esperance de Tunisie ale ni Stade tun y'o kɛ t'a la n'Ala sɔnna ma segin o bɛna kɛ min ye jɛkulu in kɔnɔna na sa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko Stade Malien kɔni ye balana kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni nin ko in ye o la sa groupe tɔ kelen tɔ kɔnɔna na fana fala ye baara bɛ ka kɛ cogo min ka taa se quart de finale ma o y'o ɲɛfɔ nka joliba k'ale kɔni ka kulu kɔnɔna na ale garisigɛ o dɔgɔyara kosɛbɛ an n'a fɔ sa ko san wɛrɛ ko n'o tɛ kɔni qualifié cogo foyi tɛ joliba la ka taga quart de finale ale kɛnɛ kan nin compétition ninnu na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira an ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka waati wɛrɛ yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sabali ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'o d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ